Ame aw fo aw ka jamukan kan ni na min ye sariya bulo ye kuma in b'a sɔrɔ aw sigilen don ɲɛmadan la sariya bulo a kɔnɔni na an ma ɲina aw kɔ fiyewu lɛri ale selen de ye nin ye walasa ka walawalali kɛ aw ɲɛna jamana maracogo la sariya bolo ka fɔ ka taa se forobacɛw ka baara kɛcogo ɲuman ma bi an nana ni hakilina min ye o de ye jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ sisan o gɛlɛya ninnu ka se ka ɲɛnabɔli kɛ a ko kan ka ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲininiw kɛ a kan ka jateminɛw sigi a kan walasa ka bɔda kɛ min na kɛ sababu ye cɛmancɛ fanga a maracogo na ɲa an bolo kosɛbɛ min laban bɛna kɛ kalafili ye kalafili minnu kan ka kɛ bɔda ye an bolo an ka jamana in kɔnɔna na o de la bi an nana ni hakilina ye le thème du jour l'analyse de la gestion politique du pays défis et perspectives o y'an ka hakilina ye walasa k'o walawala an ye an ka maa weleli bɛ an bolo kɔrɔ min ye docteur Bayila Ɲanka enseignant chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako faculté de droit public et sciences politiques an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a ka se ka anw bilasirana il est également membre du pacte citoyen Bengan le pacte citoyen o maa do an bolo bi walasa ka walawale k'an ɲɛna sariya ale ka kumaw la an b'a dɔn k'a fɔ a ka ɲininiw bɛnna nin ma kosɛbɛ kosɛbɛ ni ko Bayila Ɲanka bi i b'a ko politique publique enseignant chercheur an ka foli b'u ye nin waati na universitaire tulo bɛ an na k'a fɔ ni ye docteur Bayila Ɲanka ye i ye politique publique de fɔ jamana dun tɛ se ka jɔ cogo si la n'o y'a sɔrɔ politique ɲumanw tɛ an bolo bi o de la hakilina ye nin ye la gestion politique du pays défis et perspectives o y'an ka hakilina ye bi docteur an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i sɔnna ka na anw ka yɔrɔ la. Cɛ ani baraji n weleli la ka fɛn télévision plateau kan barisa ka to ka bɔ ka kunnafoni di et puis ka to ka kumaw fɔ min b'a to mɔgɔw b'u sigi ka ɲɔgɔn sɔsɔ ka faamuyali kɛ o ye laɲiniba ye an ka ko la donc n b'aw fo a diyara n ye o la nin ye anw ka hakilina ye bi sariyabulon kɔnɔna na o la sɔni an bɛ don walawalali kɔnɔ inshallah. Ola docteur ni an ye a jateminɛ jumadon tɛmɛnen min bɛnna mɛ kalo tile 14 ma san 2021 an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la an ye kibaruyaw ye an ka jamana télévision soba la k'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ye ko a y'a ka lettre de démission di o yɔrɔ bɛɛ an ye décret fana ye min tilara k'a reconduit ni o de ye k'a segin a nɔ na ka kɛ premier ministre ye an y'o kibaruya ye a ko in kɔnɔna na an ka walawalali a bɛna se o ma bi f'a ka diya o don kelen n'o bɛnna jumadon kelen ma an y'a ye tuguni k'a fɔ min ye Mali sɛnɛkaw ka jɛkuluba ye n'o ye UNTM ye o fana kɛn bɛ ka baarabila dɔ boloda min ye tile 4 bɔɲɔgɔnko ye o baarabila ninnu bɛ don jamana maracogo kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna ninnu ye anw ka ɲininkaliw ye bi k'a tɛngu an ka maa weleli na aw mun y'a ka ɲininkaliw bila ka na sɔni ni Ala sɔnna a ka ɲininkaliw bɛna tɛngu an ka maa weleli na ka don nin hukumu kɔnɔna na. Docteur an ye nin kibaruyaw fɔ cogo min na an ka ɲininiw kɔni kɔnɔna na an ye ninnu ye i n'a fɔ jamanaden bɛɛ bɛ se ka seereya cogo min na k'a fɔ min ye premier ministre ye ale ye a ka démission ara n'o ye ka baara bila mais premier ministre ka démission n'an y'a lajɛ bi e yɛrɛ ka analyse kɔnɔna na en tant que ancien chercheur e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna kan. Bon, bi voit kan dɔrɔn o ti dɔwɛrɛ ye k'a fɔ premier ministre n'an b'a fɔ a ma premier ministre du gouvernement de transition cɛmancɛ fanga premier ministre don. Bon, n'i y'a mɛn cɛmancɛ fanga yɛrɛ fɔlɔ i b'a dɔn nɔgɔya tɛ yen parce que n'i y'a kɛra cɛmancɛ fanga ye a k'an ka labɛn dɔw sabati pour que an ka bɔ cɛmancɛ fanga kɔnɔ ka taa fanga tilennen kɔnɔ. Ni taali kɛra fo ka na se kalo 8 bɔɲɔgɔnko ma mɔgɔw ka laɲiniw ani mɔgɔw hakilila kun ye min ye fangakɔrɔ bi bin don min na olu mɔgɔw ti ka o kow taabolo sabatilen ye mɔgɔw bi a daminɛ fɔlɔ ka ɲininkali kɛ est-ce que nin gouvernement in yɛrɛ cɛmancɛ fanga in yɛrɛ bɛna se ka nin baara in kɛ wa n'i ye o jateminɛ ka tila k'a ye k'a fɔ kɛrɛfɛ dɔw bɛ yen kulu caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bi fɛ gouvernement in yɛrɛ de ka taa ka bɔ yen premier ministre yɛrɛ ka bɔ a la fɛ basa olu fɛ olu ye kala u bolo si premier ministre de ma k'a tɛ se baara in na parce que olu hakilila baara in kan ka taa cogo min na a ti ka taa ten donc n'a nana se fo ka n'a kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ jamana yɛrɛ taabolo kan transition yɛrɛ ka baara kɔnɔna kan premier ministre bi se ka wele k'a fɔ e bi démissionner i n'i ka gouvernement basa o ti dɔwɛrɛ ye o premier ministre mana démissionner dɔrɔn a n'a ka gouvernement de d'office
donc n'al n'i bɛ fɛ k'ale to yen sa mais gouvernement kɔni n'i bɛ fɛ o ka bɔ yen nɔ i bɛ premier ministre bɔ yen fɔlɔ wa n'a ka gouvernement ma ta tuma min na i bɛ se ka ale lana a ka gouvernement kura sigi mɔgɔ caman ka jate la laɲini kun ye min ye gouvernement kura ka sigi k'a dayɛlɛ pour que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ kulu dɔw bɛ yen nɔ olu mɔgɔw ka se ka don gouvernement kɔnɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ pour que ka se ka ko sumaya dɔɔni et puis transition ka se k'a ka baara kɛ transition ka baara in tɛ dɔwɛrɛ ye o u bɛ fɛ ka élection kɛ u bɛ fɛ ka constitution falen u bɛ fɛ ka fɛn damadɔw kɛ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka latilen ka taa se élection kɔnɔna ma élection yɛrɛ kɛli ma a si tɛ fɛn nɔgɔmanba ye mais kulu in n'olu ko a gouvernement ci parce que kulu dɔ ye président bɔra a ma mais u ko président ma anw bɛ fɛ gouvernement in ka bɔ yen anw bɛ fɛ CNT yɛrɛ ka ci n'o ye i n'a fɔ u bɛ assemblée jɔyɔrɔ la mais assemblée tɛ olu fɛnɛ sugandira pour que u ka se k'u hakili to fanga sariya minnu bɛ ta la ayiwa n'a fɔra ko k'olu bɛɛ ci y'a mɛn sumaya ti kana jamana kɔnɔ don o don dɔ bɛ fara dimiw kan non ni premier ministre welela k'a fɔ wala sɛmɛ ka tila k'a wele ka na o kuma na o ko n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o ye a ka gouvernement kura de sigi o gouvernement bɛ dayɛlɛ ɲanguma ka kulu minnu bɛ kɛrɛfɛ n'u kumakan bɛ mɛn kosɛbɛ olu ka don gouvernement kɔnɔ lala o bɛ na ni sabatili ye lala o bɛ na ni dimiw dali ye o ye jate dɔw ye. Docteur diyara n ye halisa an bɛ analyse kan n'i ko analyse ancien chercheur b'a dɔn a kɔrɔ ye min ye n'o ye sɛgɛsɛgɛliw ye bi ni an ye jateminɛ kɛ ni gouvernement min filɛ ka wuli nin ye ta an y'a ye k'a fɔ premier ministre sigira mais a sera semaine kelen kɔ ma ka sɔrɔ gouvernement in kun ma sigi anw yɛrɛ kun ka laɲini fana an ka jateminɛw kun bolo bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn da kun kan ka don fanga in marali la an hakili la n ko consultation kɛra ni o ye ka bɛɛ lamɛn walasa bɛɛ k'i hakilina di gouvernement ka sigi n'o ye an y'a ye o tiɲɛna est-ce que an bɛ don min na bi élection in a fɔra ko transition bɛ yen nɔ san 1 ni kalo 6 18 mois an ye dɔ kɛ kaban gouvernement kura min bɛna sigi est-ce que an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ olu bɛna se ka anw dɛmɛ ka jamana mara ka ɲɛ fo an ka se kalafiliw ma. Gouvernement kura min bɛna sigi n'a sigira ni u ka hakilina ye n'o ye k'a fɔ i b'a dayɛlɛ ka maa kulu dɔw wele ka don a kɔnɔ n'olu kulu bi gouvernement de kɔnɔna fɛ u bi don n'u donna an b'an sigi k'olu fɛnɛ kɔnɔ u k'a waleya pour que an ka se ka taa ɲɛfɛ an bɛ laɲini minnu kɛla an k'olu bɛɛ ka sabati. Mais a kana bali mɔgɔ la fɛnɛ ni kulu caman bɛ yen mɔgɔ bɛ kala turu kulu minnu na n'u ma sɔn ka don gouvernement kɔnɔ parce que nin ko in dɔwɛrɛ tɛ ko ye n'i donna gouvernement in kɔnɔ a bɛ k'i n'a fɔ e kun sigilen don k'i ta de ɲini i dun bɛ kɛlɛ la i k'i ta bila fiyewu n'i donna jagoya i b'a bila n'i y'a bila a bɛ fɔ o kuma e kun bɛ k'i ta ɲini surtout que n'i y'a jateminɛ gouvernement baara ti n'a fɔ ne nana dɔrɔn a galabu bɛɛ n'a fanga bɛɛ na ka sin ka ko dɔ kɛ k'o sabati ten o fɛn dɛ loi de sariya sun ni sariya sɛbɛnw de bɛ yen nɔ gouvernement b'o de kɔnɔ o de bɛ gouvernement minɛ donc k'a fɔ e bɛ yigi ka b'o la ka sin ka taa ko dɔ ɲɛnabɔ ten ka sɔrɔ sariya t'o sira kan i tɛ se. Donc e min bɛ na n'o dusu ye ou bien e min bɛ na ni k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ n kɔnɔ k'a kɛ e dun b'i n'a fɔ i bɛ kulu dɔ de kɔnɔ i minɛnen don ni sariyaw ni fɛnw ye a b'a to i tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ fo ko de ka taa ni taabolo belebeleba ye pour que ka se k'a fɔ nin tigi nana a sera ka nin baara in kɛ mɔgɔ garisɛgɛma o de b'a ka trace to gouvernement na sinon loi ni u b'a fɔ ma loi n'o ye sariya sɛbɛnw ye olu de bɛ gouvernement b'olu de bolo olu de institution yɛrɛ ye olu de b'a minɛ i tɛ se ka yɔgɔyɔgɔ a kɔnɔ fo bɛɛ n'i ka taa ni ɲɔgɔn ye wa a kana sariya sun in sɔsɔ i y'a faamu donc n'u nana k'a fɔ k'u bɛ gouvernement dayɛlɛ mɔgɔw tɛna don nɔgɔya la o basa kulu minnu don gouvernement yɛrɛ ye mɔgɔ joli ye n'o kulu mɔgɔ dɔw ko k'u bɛ don kulu wɛrɛ mɔgɔw k'a fɔ u bɛ don a bɛ caya kojugu laɲini dun fana ye k'a fɔ mɔgɔ dan tɛmɛ wale ka taa mɔgɔ 40 ni fɛnw ta ou bien 30 ni kɔ ta k'o don gouvernement na o fana ye tiɲɛni dɔrɔn de ye parce que cɛmancɛ fanga de don i y'a faamu bon sisan ne bɛ min fɔ o la ne ka analyse yɛrɛ ye min ye n ka jate ye min y'a la o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi mɔgɔ kana ɲɛbɔ transition gouvernement in fɛ
mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan u ka transition in dɛmɛ a bɛ se ka fɛn minnu kɛ fɛn caman tɛ d'abord ni k'i bi yɛlɛma yɛrɛ kɛ yɛlɛma bɛ kɛ minnu yɛrɛ kama olu ti yɛlɛma fɛ mɔgɔw bi ban yɛlɛma ma basa yɛlɛma i ma dege a la ko kura bɛ na i t'a dɔn mɔgɔw bɛ siran yɛlɛma ɲɛ donc u b'a fɔ ma la résistance au changement ni mɔgɔw b'u feere k'a fɔ yɛlɛma tɛna kɛ ou bien n'u nana n'a yɛlɛma u b'a saboter ani ko kura min bɛ nalen n'i bɛ t'o dege ka se o la pour que ka se ka baara kɛ nin bɛɛ b'a to yɛlɛma ka gɛlɛn i y'a faamu donc yɛlɛma in b'i n'a fɔ i b'a kɛ a bɛ taa kɛ komi i n'a fɔ a kɛrɛfɛla de a b'o de yɛlɛma donc ne ka jate ye min ye an ko fangakɔrɔ man ɲi i y'a mɛn fangakɔrɔ bɔra yen nɔ a kɛra coup d'état ye sa a kɛra fɛn o fɛn fangakɔrɔ kɔni firila a bɔra yen n'a bɔra yen nɔ maliyɛnw k'a jate minɛ k'a fɔ nin jamana in b'u bolo min kan nin y'a san joli joli ye an ka essayer an ka bɔ a kɔnɔ o bɛ bɛn min ma sisan o ka nin transition an b'a dɛmɛ de a ka taa n'an ye élection in na a ka élection labɛn fɔlɔ n'a y'o labɛn o bɛ labɛn cogo di élection filɛ nin ye k'a fɔ i bɛ taa élection kɛ Mali fantan 4 bɛɛ fɛ a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn politikimaw ani maa ɲɛmaabaw ani minnu kumakan bɛ mɛn ani gouvernement mɔgɔw olu de kan ka sigi ka bɛn élection yɛrɛ kan fɔlɔ n'u bɛnn'o kan élection in mana kɛ min ye an bɛ sɔn o tuma an bɛ élection kɛ. Très bien docteur ni an tora o élection ko in cadre kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ni san 20 laban kɔnɔ ni an y'u ka programme jateminɛ ministère de l'administration territoriale an ye a ŋɔnɔŋɔnɔ kumaw mɛn ka tila ka jatew bɔlen ye ko élection 2 bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye wasaden kalafili ani jamanakuntigi kalafili ko 2 bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ o élection 2 kɛli n'a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ jango don kelen na n'an y'a faamu ale nafa bɛna kɛ jumɛn ou bien a kɔlɔlɔ bɛna kɛ jumɛn ye docteur bon a nafa kɔni ka bon a nafa ka bon basa ni élection 2 bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maa si t'a dɔn président ye jɔnni ye donc députéw u bi fɛn kɔrɔ min kɛ n'a bɛ k'i n'a fɔ u bi kolonkolon ka taa fan min fanga bɛ fan min fɛ o bɛ dabila o y'a nafa fɔlɔ ye o y'a nafa fɔlɔ ye nafa filanan ye min ye o nafa yɛrɛ bɛ dépend n'a sɔrɔla fɛɛrɛ min tigɛlen don k'a fɔ ko ka élection kɛ ni proportionnel ye o kɔrɔ proportionnel in ti dɔwɛrɛ ye i ye hakɛ min sɔrɔ o de bɛ taa n'i ye député ya la k'a fɔ anw donna lisi kɔnɔ n'o ye nin parti masina ye n ka lisi ye o lisi o de ye mɔgɔba sɔrɔ anw bɛɛ bɛ kɛ député ye o tɛ dɛ a bɛ taa n'a ka galabu n'a ka dɔnniya ani mɔgɔw dalen don a la cogo min na i bɛ taa n'o de ye ni élection mɔgɔ 20 de kan ka mɔgɔw voter ka kɛ député ye ni maa min ye 18 sɔrɔ ka 16 sɔrɔ ka na 15 sɔrɔ ni député ye 4 ye ka na 14 na o mɔgɔ 4 o bɛ kɛ député ye basa jamanadenw dar'u la u ka sigiyɔrɔdenw dar'u la ka voter u ye pour que u ka taa kuma Mali tɔgɔ la jamana tɔgɔ la o de ye proportionnel ye mais k'a fɔ n bɛ lisi kɛ 51% y'o sɔrɔ i y'a mɛn 49% in bɛ kɛrɛfɛ olu ti jate bilen aw de bɛ taa n'a ye ka taa kɛ komi i n'a fɔ kɔrɔlen bɛ cogo min na lisi yɛrɛ i ti don o la n'i ma miliyɔn bɔ nin fantan jamana e yɛrɛ bɛ kuma minnu tɔgɔ la se t'olu ye e bɛ miliyɔn 30 ni fɛnw bɔ ka kɛ député ye bɛɛ b'a dɔn o ye tɔ k'a jɛ ye donc a b'o ɲɛ n'a sɔrɔla proportionnel b'u ka réforme kɔnɔ parce que u famana k'a kuma fɔ u famana k'a mɛn u da mais laɲini kun ye min ye député u ka lisi ko in scrutin de lisi a ka dabila a ka kɛ proportionnel ye o de fɔra en tant que député ka ca yɔrɔ min na a ka kɛ proportionnel ye n'u bɛ taa n'o ye k'o fara couplage in kan ka présidentiel ni o kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ɲi kojugu i y'a faamu kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ a la k'a fɔ ko n'i ye couplage kɛ a bɛ bali partiw la kosɛbɛ a b'u fanga ban i y'a faamu donc u tɛna se k'a fɔ k'u b'u labɛn ka don a la cogo dɔ la pour que ka se ka u ka député kɛlɛw n'u ka fɛnw député sigiw ni fɛnw kɛ a balina de ka bon kojugu u la o de y'a to caman bɛ siran a ɲɛ basa n'i ko ko président ni député ka élection bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ
y'a mɛn o kɔrɔ de vraiment a ye élection labɛn ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a y'a labɛn ka ɲɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan fɔlɔ i tɛ se k'i jigi da foyi kan nin sen na mais fɔlɔ i kun b'i jigi da kan an k'an jɔ ni président yera dɔrɔn an bɛ to ka côté la i y'a faamu o y'o gɛlɛya ye mais wa président bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ fala walasa wala ale ka majorité sɔrɔ assemblée kɔnɔ n'o ye maa fanba ye an y'o ye espérance la ka tɛmɛ o kɛra fɔ président ka jama fanba sɔrɔ assemblée kɔnɔ walasa k'a ka laɲiniw sabati kosɛbɛ donc ni nin sera sigira sen kan voilà an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ bɛ fusaya mɔgɔw ma parce que président yɛrɛ bon en fait n'i ye an ka constitution yɛrɛ cogoya jateminɛ an ka politique u b'a fɔ ma système n'i y'o an ka taabolo politique la n'i y'o jateminɛ régime min b'an bolo régime fɛngɛ de don semi présidentiel don parce que régime parlementaire tɛ k'a kɛ komi i n'a fɔ anglais ta député sigira u ye ɲɛmaa ta o tɛ y'a mɛn ou bien député sigira o ye président ta o tɛ sisan k'a kɛ komi américain ta don président sigira ale de gagnera a b'a bɛɛ ta o fɛnɛ tɛ i y'a faamu tubabu ka système de b'an bolo donc u y'a fila de ta k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ u bolo cogo min na élection ni système bɛɛ b'i n'a fɔ i yɛrɛ ka taabolo de quoi donc n'an ye français ka taabolo ta a kɔlɔlɔ bɛ kɛ nin fɛn ninnu ye parce que a n'an ka taabolo kɔrɔw ti taa i y'a faamu mais k'a fɔ kɔni ko an ka élection couplée n'a kɛra a ka di maliyɛnw ye a bɛ fisaya maliyɛnw ma n'a sɔrɔla proportionnel de bɛ sigi sen kan o kɔni o ye ne hakilina ye. docteur nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fo ni walawaleliko ɲumanw na n b'a dɔn k'a fɔ bamanankan na bi an lajɛbaga caman bɛ yen nɔ minnu ye faamuyali caman sɔrɔ i ka kɔrɔfɔ ninnu kan n'an tora gouvernement kɔrɔlen in ka laɲiniw kɔnɔ a n'a ka hakilina talenw min ye découpage administratif ye n'o ye ka se ka jamana yɔrɔ dɔw région kura dɔw créer dɔw kun créeren don ka se ka opérationnaliser n'o ye k'u bila sen kan ka nomination kɛ faama mun kan ka taa région na ka se k'u sigi sen kan a bɛna ka tila ka commune fana lajɛ ka commune dɔw kunte ka commune kura dɔw créer ɔ n'i y'o fɛn ta k'a lajɛ o politique in e ka filɛli ye jumɛn y'a kan ne ka filɛli ye min y'a kan c'est que a ti nɔgɔya mun na parce que an bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ n'i ye cɛmancɛ fanga lajɛ mɔgɔ si m'a sigi a sigira par la force des choses kow n'u cogow de nana ni cɛmancɛ fanga ye n'u nana k'a fɔ k'u bɛ taa baara dɔw kɛ min bɛ jama yɛrɛ bɛɛ sɔrɔ min bɛ jama yɛrɛ bɛɛ da don kuma na i y'a faamu ni ka sɔrɔ i ma élu i y'a mɛn n'a jara minnu na olu b'a fɔ k'a ɲɛna n'a ma ja minnu na olu b'i kɛlɛ n'a ye o de mankan filɛ nin ye yɔrɔ caman na marakala b'o la yɔrɔ wɛrɛw b'o la minnu ko k'olu kan ka kɛ nin ye olu man ka kɛ nin ye ou bien nin fagadaga in o man ka bonya ka matarafa ka tɛmɛ anw ka fɛn anw ka kɔrɔw ye i y'a faamu wa donc ni gouvernement de transition cɛmancɛ fanga n'a k'a bɛ don nin kɔnɔ foyi man gɛlɛya ye mais fɛn kelen min b'a to a bɛ se ka ɲɛnabɔ o y'a ye n'a sɔrɔla u b'a fɔ ma tubabukan na consensus bɛn n'a sɔrɔ bɛn kun bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka sigi k'a fɔ an ni cɛmancɛ fanga in u bɛ ka baara kɛ cogo min na an k'a lajɛ an bɛ se k'a nɔgɔya u bolo cogo min na hali n'a sɔrɔla procédure komi n'a fɔ siraw bɛ dayɛlɛ pour que a ka contester a ka kɛlɛ tribunaux bɛ yen tribunal administratif bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ experts bɛ yen u ka wele k'a fɔ ni ninnu y'a da yɔrɔ min na a ti tɛmɛ o kan o la transition mana ka baara kɛ mɔgɔw bɛ taa tribunal administratif ni experts nɔfɛ pour que ka se ka baara kɛ an ka tɛmɛ a kan i y'a faamu wa o kɔni o tun bɛ kɛ laɲini sɛbɛ ye mais malheureusement an nisɔndiyalen t'o fɔ mais Mali kɔnɔ bɛnba tɛ yen maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ hakili la k'a fɔ a bɛna dabiri ne da la donc bɛɛ sigilen don ka kɔnɔni kɛ n'a ko a bɛ dabiri ne da la n b'a tiɲɛ cogo min n b'a tiɲɛ f'anw maliyɛnw de ka hakili sɔrɔ sisan ka bɔ nin kɔnɔ k'a fɔ cɛmancɛ fanga don i y'a mɛn n'u ye fɛn o fɛn kɛ ni min man ɲi an ka bɔda ɲini a la ka sɔrɔ an m'a kɛ ni kɛlɛ ye o procédure n'olu bɛ yen nɔ je sais que loi bɛ yen nɔ min b'a to i bɛ se ka fɛnw contester mais n bɛ siraw tigɛ n bɛ n tigɛ to min ninnu ni fɛnw bɛɛ dɔw bɛ ka mankan bɛ fan bɛɛ i y'a faamu wa o t'a to mɔgɔw hakili bɛ sigi jamana kɔnɔ parce que i jugu yɛrɛ fɔlɔ n'o kɛra i yɛrɛ ye dɔrɔn problème bonyana quoi donc an b'o de kɔnɔ il faut k'an ka bɔ o kɔnɔ donc découpage ni fɛn n'a kun ma kɛ n'u kun m'u bila kɛnɛ kan u kun b'a fɔ anw ye cɛmancɛ fanga de ye
anw dan ye nin de ye pour que fanga kura kana min bɛna nin baara ninnu kɛ a yɛrɛ ye fanga min choisir a taara voter ka fanga min sigi olu ka nin baara kɛ ne tun b'o préférer ni nin ye. Bonne analyse. Merci. E ɲinini kɛlɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka walawalaliw la sans prise de parti ka kuma fɔ sariya kan ka kɛ cogo min na jamukan yɛrɛ tɔgɔ ye sariya bulon docteur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalaliko ɲuman na bamanankan na an ka togodalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen na faamuyali sɔrɔ nin ko la bi ni an y'an sɛnsɛn o cɛmancɛ fanga kelen kɔnɔ ka taa syndicalisiw fan fɛ min ye syndicats ye la centrale UNTM kunu an ye a ye k'a fɔ ko ni gouvernement min démissionnera ko u ma se ka sigi bɛɛ kuma o la laɲiniw ma se ka sabati u ka gɛrɛfo min bɛ daminɛ min daminɛna yɛrɛ ntɛnɛndon ntɛnɛn tɛmɛnen an bɛ tarata la min daminɛna ntɛnɛndon ko a bɛ to senna ka taa i n'a fɔ kun y'a bolo la cogo min na gɛrɛfu in kɔnɔna na laɲiniw ni transition constitution ko le droit de grève est reconnu article 20-21 de la constitution j'imagine n'i ye a lajɛ vous en tant qu'ancien chercheur à la faculté de droit public sinon de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna kan grève in. Ayiwa bon ni k'i bɛ taa ni droit ye droit de grève c'est reconnu mais u b'a fɔ cogo min na fɛnɛ en période trouble la liberté est l'exception. O kɔrɔ ye mun ye ni gɛlɛyaw bɛ yen i ka droit de grève ale tɛ se ka matarafa gɛlɛya kuma kɔnɔ fo n'i bɔra gɛlɛya kɔnɔ n'a tɛ i tɛ se k'a fɔ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ a kɛra droit de grève a kɛra manifestation fɛn o fɛn ye i y'a mɛn en ce moment u b'a fɔ k'o kuma i ka liberté yɛrɛma hɔrɔnya min dilen d'i ma yɛrɛmaya min dilen d'i ma k'a fɔ i ka nin kɛ i y'a mɛn i bɛ se k'a kɛ nga n'a sɔrɔla gɛlɛyaw bi jamana kɔnɔ ale de bi kɛ exception ye ale t'i k'i n'a fɔ fɛn dayɛlɛlen kuma min ka di ye i b'a ta ka baara kɛ n'a ye o ye droit de grève yɔrɔ c'est reconnu n'est-ce pas c'est un droit fondamental c'est une liberté publique i y'a faamu mais o liberté publique min n'o filɛ nin ye i y'a mɛn o bɛ kɛ exception de ye gɛlɛya kɔnɔ parce que an b'a fɔ n'i y'a ye an bɛ nin bɛɛ la c'est que basigi yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ i y'a faamu nga n'i taara ni ko ye cogo dɔ la fɛnɛ k'a lajɛ i bɛ taa ye k'a fɔ syndicalistes fɛnɛ bɛ taa jate minɛ k'a fɔ anw b'an ka grève kɛ parce que gouvernement y'anw bila normalité kɔnɔ gouvernement y'a kɛ komi i n'a fɔ baasi tɛ yen parce que olu taabolo n'u ka foyi ma yɛlɛma donc u y'a jira k'a fɔ an bɛ taabolo min kan o de ye taabolo normal ye kabi kɔrɔlen donc anw bɛ se k'an ka grève kɛ o bɛ mun jira k'a kɛ komi i n'a fɔ danayabaliya nana kuma ɲɔgɔnya tɛ yen bilen donc bɛɛ tora i ka kan kɔnɔ bɛɛ tora min ka di n ye n b'o kɛ o de bɛ na ni nin fɛn ye nka n'i ye syndicat jateminɛ syndicat n'i ye Mali yɛrɛ bɔra yɔrɔ min ka na 1960 syndicat jɔyɔrɔba b'a la syndicat de ye Mali sigi syndicat dugubakɔnɔmaw cɛw tubabuw ka commune olu de ye Mali sigi syndicat jɔyɔrɔba b'a la ni maa min ye Samuel Ousmane ka Budi Boadi Dieu kala i b'a dɔn grève ye min i b'a dɔn fɛnɛ u jɔyɔrɔ ye min ye Afrique ko la surtout Mali ko la voilà ni wulil'o la sisan ka n'olu wulila k'u bɛ grève kɛ aw dun k'u bɛnna ko kɔrɔw la i y'a mɛn a ko kɔrɔ ninnu dɔw u b'a fɔ k'u tɛ se k'a kɛ ko kuma yɛrɛ t'a permet olu ka se k'a kɛ n'u kuma t'a to aw ka se k'a kɛ aw k'a jira k'a fɔ a b'o kuma in kɔnɔ piège bɛ yɔrɔ de la gouvernement ka côté la i y'a faamu gouvernement k'a jira k'a fɔ anw ye cɛmancɛ fanga ye moyen ba t'anw bolo o kɔrɔ ye u bɛ dɔ b'u ka moyenw na u bɛ dɔ b'u ka kokɛtaw la mɔgɔw hakilila ye min ye hali n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ o ka bɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a dɔn min bɛ sen na mais ni n'u bɛnna nin na e yɛrɛ ma taabolo yɛlɛma u b'a fɔ e m'a yira k'a kɛ i n'a fɔ gɛlɛya bɛ yen donc sisan i b'an fɛnɛ ta ɲɛnabɔ syndicat parce que olu bɛ baara kɛ u ka syndicalistes de ye o olu bɛ revendication de kɛ ils sont corporatistes kɔrɔko de do i y'a faamu wa bon n'a nana se k'a fɔ danaya tɛ yen min kan ka jira k'a fɔ fɛnɛ ne bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ o tɛ k'a kɛ komi yɛlɛma bɛ sen na donc syndicats n'u bɛ kari ɲɔgɔn na a ko bɛ kɛ baasiba ye jamanadenw ma basa i yɛrɛ ɲɛ b'a ko la ni banques k'u tɛ baara kɛ
y'a mɛn commerçants bi degun surtout commerçants détaillants u bi degun i y'a faamu wa commerçants dɔrɔn tɛ o paysans sɛnɛkɛlaw ni fɛnw u mago bɛ wariw la k'u ka fɛnw kɛ i y'a mɛn nin bɛɛ ye kɔlɔlɔ de ye. assurance fana ko assurance k'u ti baara kɛ. tɛ baara kɛ ayiwa. banako b'a la accident ko fɛn caman b'a la. o taara fara gɛlɛya wɛrɛw kan n'o ye dɔgɔtɔrɔsow ni fanga yɛrɛ cɛ gɛlɛyaw fana ye i y'a faamu wa donc ne kɔni fɛ dɔ ka dɔ bila dɔ ka dɔ di o de ka ɲi o kɔrɔ ye mun ye d'abord an ka taa an sigi an ka kuma ka sɔrɔ an ma condition préalable fɔ quoi an ka kuma parce que gouvernement kun y'a fɔ k'a bɛna dialogue social de kɛ i y'a mɛn o dialogue social n'o kun sera ka kɛ sababa kɔnɔ mɔgɔw ka engagé sincèrement ŋaniya yɛrɛ la ka don a kɔnɔ k'a kuma fɔ o kun bɛ fɛn caman bɔ nin ko la mais n'o ma kɛ fɔlɔ assise sociale ma kɛ o kuma ni syndicat wulila tan ne bɛ a ɲini gouvernement kɔni vraiment u ka u mada u ka syndicat lamɛn syndicat ye maliyɛn ye komi olu yɛrɛ ye maliyɛn ye cogo min na u ka syndicat lamɛn min bɛ se ka kɛ u k'o kɛ min tɛ se ka kɛ syndicat ka faamu o tɛ se ka kɛ mais o ka sɔrɔ fɛnɛ gouvernement yɛrɛ fɛnɛ bi k'a jira k'a fɔ n'an tɛ se ka nin kɛ an tɛ nin kɛ bi o de y'a to an tɛ se ka nin kɛ mais an bɛ nin kɛ k'a jira an bɛ se ko la mais an tɛ nin kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye parce que an ye journal dɔ kalan ko OCLEI u ka minnu bɛ sonyɛli kɛlɛ yuruku ni fɛn kɛlɛ k'o directeur yɛrɛ k'o ka sara bɛ miliyɔn 4 bɔ i y'a faamu chauffeur ka sara ka ca ni cadre A ka sara ye i y'a mɛn n b'a dɔn o ye o yɔrɔ accord d'établissement ye quoi mais accord d'établissement Mali kɔnɔ i y'a mɛn ni gɛlɛyaba ni fɛn na ni mɔgɔw y'a dɔn a bɛ u b'a filɛ komi i n'a fɔ Mali taabolo kɔrɔ ye min ye ka dɔ fusaya dɔ ye k'an b'o kɔnɔ hali bi parce que an ka kɛlɛ in ye fusabantiya de ye o. docteur nin diyara n ye merci an ka waati nɔgɔyara an bolo kosɛbɛ an ka dɔgɔkun ɲininkaliw kɔnɔna na mɔgɔ kelen bɛ yen an bɛ ale ka ɲininkali la tɛmɛ ka sabu kɛ ni waati dɔgɔli ye sinon aw caman de y'a ka ɲininkaliw bila ka na mais maa kelen min bɛ yen n'o y'a ka ɲininkaliw bila ka na Adama Kulubali an bɛ taa o fan fɛ dɔgɔkun ɲininkalikɛla. Salamu alaikum docteur Banyanyan kun a ye gouvernement démission la gouvernement cité blé n'a kɛra premier ministre est ce que yɛn tɛ min ka gɛrɛfu a bɛna bɔ a ma parce que ministre mun ye ɲɛsinnen don fɛn ma ministre de fonction publique ma ministre de travail ma o tɛ yen bilen quoi fɛn dɔrɔn de bɛ premier ministre est ce que gɛrɛfu in a bɛna taga ɲɛ o de kun do ka ɲɛsin ma docteur Banyanyan salamu alaikum. Docteur, i n'a fɔ an ye a lamɛn cogo min na nin kɔni y'a jira k'a fɔ ko gouvernement démissionnera premier ministre de bɛ yen gouvernement tɔgɔ la san fɔlɔ UNTM y'a ka grève déclenché ka ban ko laadalako la min ye ministre min bɛ sigi baarako kɔnɔ les ministres du travail de la fonction publique ko de bɛ nin ko chapeauté ka fara premier ministre kan n'a fɔra ko ministre tɛ yen ko grève in est ce que gouvernement ka démission kama ko syndicalistes man ka a bila. Syndicalistes bɛ se ka grève bila ka da u ka ŋaniya ɲumanya an'u ka fasoden ɲumanya kan sinon min dɔnnen don gouvernement baara yɛrɛ kɔnɔ o ye principe dɔ de ye k'a fɔ gouvernement bɛ yen dayimu kayimu a ti bɔ yen gouvernement bɛ hali ni premier ministre tɛ yen i y'a mɛn yanni gouvernement kura ka sigi i y'a mɛn gouvernement bɛ yen donc k'a fɔ ko k'u ka fɛn sigi yanni u ka kuma ɲɔgɔnya sɔrɔ kuma ɲɔgɔnya bɛ yen o ti taa yɔrɔ si i y'a faamu wa mais u bɛ se k'a kɛ n'i ye nin ko in gɛlɛya gɛlɛya bɛ yen an k'a to an k'a lajɛ n'a sɔrɔ maa min bɛ na o b'an bonya ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔ kan parce que o bɛɛ ye gɛlɛya dɔɔni kɛ alamisadon ni jumadon fɛn na u ko ko ministre in kuman'u fɛ cogo min a ma bɛn o ma k'a y'u menacer ani fɛnw bon ni ko daminɛna n'o ye dɔrɔn gɛlɛya nana donc peut-être u bɛ se k'u jɔ fɔlɔ o ka kɛ voilà. D'accord. hakili la dɔgɔkun ɲiningalikɛla ka ɲiningali jaabi dira ma hali n'a sɔrɔ waati kɔni ye an sankɔrɔ tan tigɛ ma kabi jamukan kuncɛ docteur analyse caman kɛra e bolo bi en tant que membre fondateur du pacte citoyen bɛnkan ancien chercheur min ye i ye ɲininikɛla ye e bɛ se ka bɔda jumɛn di a ma maliko la bi n'an ye ni situation ninnu bɛɛ lajɛ. Ne bɛ se ka fɛn kelen de fɔ maliyɛn bɛɛ ye an ka kan kelen fɔ an ka bɛn ko kelen kan jamana in ka b'a sigira 1960 a ma san 10 kɛ sumaya la
y'a faamu. Donc ça veut dire que problème B malien ga faamu k'a fɔ i ye fɛn kɛ fili nana la segin kɔ i k'a yɛlɛma mais an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya nana ka se yɔrɔ dɔ la min y'a to politiki maa kelen tɛ yen bi min bɛ se k'a fɔ a ye na fara an ka jamana dilan a tɛ yen bɛnkan yɛrɛ bɔra yen de an k'o kuma an k'an ka fɛn sigi an ka bɔ politiki kɔnɔ an ka maliyɛnw wele min ye an k'o fɔ an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ barisa n'an ma maa ɲini min bɛ se k'an bɔ nin kɔnɔ o kuma ni politiki mɔgɔw n'u ma bɛn a la kɛlɛ don dɛ o kuma an ye bɛnkan in sigi o de la an y'an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ bɛɛ ka wuli k'i hakili kɛ kelen ye mali ɲanw de ta ye a tɛna kɛ cogo wɛrɛ ye an m'a kɛ cogo min ye gɛlɛya min bɛ yen n'u hakili la ko i bɛ k'a don nti i bɛ k'a lapasa dɛ an yɛrɛ kun y'a kɛlɛbaabaw ye y'a mɛn mais n'u hakili la i bɛ k'a don ou bien Musa Traoré ou bien Alpha don ou bien fɛn o tɛ hali n'u nana ni jinɛ ye a ti ɲɛ a sigi cogo de man ɲi an bɛ nin fɔ don o don min b'a to a bɛ ɲɛ minnu dabɔlen don kuma la sɛnɛkɛlaw de ka ca Mali bɛɛ ye munna o da tɛ Maliko la de commerçant détaillant ka ca ni Mali bɛɛ ye u bɛ ɲininka mun na entrepreneur bɛ Maliko la u bɛ ɲininka mun na donc bɛɛ de bɛ don Maliko in na pour que an ka sira ye anw ka laɲini y'o de ye bɛnkan na an ka laɲini y'o de ye an b'o de fɔ maliyɛnw ye parce que nin fɛn in k'a fɔ a bɛ taa a yɛrɛ ma ten fɛn dilatɔ ma ɲɛ a jɛngɛnna i bɛ segin an b'a fɔ de ma refondation i y'a faamu ka jamana kura jɔ ni hakilina kura ye o de y'a to an bɛ ka nin kɛlɛ in kɛ sisan a diyara n ye docteur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn walawalaliw kɛra bamanankan na an b'a dɔn k'a fɔ i ye lakɔli karamɔgɔ kɔrɔba ye bi n'o ye ancien chercheur ye sariya bɛ kalan yɔrɔ min na maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛn'a kan k'a fɔ k'a bɛ fɔ o ma ko jamana yɛlɛmacogo n'o ye politique publique ye i b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i sɔnna k'an sɔrɔ an ka kɛnɛ kan walasa ka nin walawalali kɛ Adama Kulubali ni Ala sɔnna dɔgɔfura nata min ye an ka kalo sariya bulonba ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ o kan min na an na o émission kɛ émission direct ye k'an sigi assurance ko kunna Mali la bi maaw tɛgɛ mɛn assurance la dɔw yɛrɛ ko ko Mali assurance ni fu bɛɛ ye kelen ɔ a fili bɛ min fili ninnu bɛ se ka dilan cogo jumɛn na ani assurance ka tɔnba jamana kɔnɔ fo ka taa se chauffeur ka tɔnba ma ni Ala sɔnna an na sigi fana ka masala o kan walasa sigi bɛ kɛ an bɛ wuli kuma min na a na dɔn k'a fɔ jɔn ta ye tiɲɛ ye o fili bɛ se ka lakile cogo jumɛn ka kɛ ni sariya ye ni Ala sɔnna WhatsApp numéro ale dayɛlɛlen don o kama waati bɛɛ kuma o kuma ni aw b'a fɛ k'a ka ɲininkaliw tɛnku an na an ka WhatsApp numéro Adama Kulubali ale affichelen don an ka ɲininkaliw tɛnku an ka mawalelenw na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an ka bi sigi de tun bɛ nin kan an ka mawalele ale de ye docteur Bayila Ɲange ancien chercheur à l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako membre fondateur du pacte citoyen Bɛnkan an n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni Ala sɔnna tarata wɛrɛ an ni syndicat mun ye assurance taw ye fo ka taa se transporteur ma assurance ko an n'a kungo n'a ɲɛɲɛ bɛɛ kɛ aw tigɛ fo aw ka yɔrɔ la ni Ala sɔnna a ka mɛn waati wɛrɛ